Bon, ko an bɛ nasiha jumɛn kɛ sunnalimamiw ye ko minnu bɛ cortège ani fotota ladaga, o ko a gɛlɛya ko a bɛ silamɛw kan kosɛbɛ bi, a gɛlɛya bɛ silamɛw kan kosɛbɛ. Bon, an bɛ nasiha min kɛ u ye an'an bɛɛ ye, an ka siran Ala ɲɛ, hadamaden ka siran Ala ɲɛ, hususan n'i bɛ danbe ka taa dɔɔni ma, n'i ye ɲɛmaa ye, n'i ye kumakɛla ye, ni mɔgɔw b'i ka kuma lamɛn, u bɛ baara kɛ n'a ye, e de kan ka siran Ala ɲɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan. Salafu salihu tun bɛ siran kosɛbɛ. Salafu salihu dɔ tɛmɛna n'olu ka lamɛnlibaga, u ka kalandenw n'u ka lamɛnlibaga, n'a tɛmɛna mɔgɔ naani na dɔrɔn, u bɛ wuli n'u bɛ siran kuma ɲɛ. N'u ka lamɛnlikɛlaw tɛmɛna mɔgɔ naani na dɔrɔn, u bɛ wuli majalisi la n'u bɛ siran. O karamɔgɔw ka kan ka jɔrɔ ka siran. Ni hadamaden lamɛnlikɛla cayara, ni hadamaden fana n'a cayara, mɔgɔw dara i la, u b'i ka kuma minɛ ka baara kɛ n'a ye, i jɔrɔ, i ka siran Ala ɲɛ. Ni e bɛ fɛn o fɛn bɛ da kɔnɔ, a ɲɛɲini o ka kɛ delila jɛlen b'a la Kuranna ni sunna la, ala fahamu salafu salih. Kana kɛ jama bɛ nɔfɛ de ta, n bɛ n ka taa ɲini, nin ka tanuni ɲini, n ka jɔyɔrɔ ɲini na, jama min bɛ nɔfɛ, min bɛ bɔ ma don min ne k'o fɔ, o bɛ Ala ta kɔnɔ, o tɛ Ala ta kɔnɔ wa? Nin de ka di jama ye, n ka jama fɛla ye nin de, n ka nin fɔ. E de tɔgɔ ye ko population ka dɔɔnikɛbaga, e de tɔgɔ ye ko jama ka dɔɔnikɛbaga, diinɛ ka dɔɔnikɛbaga tɛ e. Sunna karamɔgɔ minnu b'u danbe ka taa sunna ma, u ka siran Ala ɲɛ. U yɛrɛ ka foto ta min filɛ nin ye, n'u bɛ foto ta, n'u ye foto ta ladaga, a ye kasara min lase jamana ka silamɛya ma, Ala yɛrɛ de b'a dan dɔn. Aw bɛ se ka fɛn dɔn ka tɛmɛ ciden kan? Aw ye nin kalan kura minnu kɛ, ka nin diplôme kura minnu sɔrɔ, aw bɛ se ka fɛn dɔn ka tɛmɛ ciden kan? Aw bɛ se ka arabukan dɔn ka tɛmɛ ciden kan? Silamɛya sariya ye foto haramuya kun min kama, n ko Nuhu ka mɔgɔw ni Nuhu de ye ciden fɔlɔ ye ka na dugukolo kan, mun ye fulankafoya don a ka mɔgɔw la? Foto. La tazaruna alihatakum wala tazaruna wadda wala suwa wala yaghusa wa yaghuha wa nasira. N ko ninnu ye mɔgɔ ɲumanw de. N'i ye Sahih Bukhari ta, Nuhu ka mɔgɔ mun y'u fili, mun y'u kɛ musiriki ye? Foto de don. U ka mɔgɔ ɲumanw de filɛ nin tɔgɔ ninnu ye suratu Nuhu kɔnɔ. Mɔgɔ ɲuman ninnu banna de, fatura, sɛtanɛ nan'u ma, a ko a ka mɔgɔ ɲuman minnu banna ten, a y'u ka fotow ta, a ka ɲɔgɔn ɲɛ yɔrɔ, a k'u ka fotow dila ye, a k'u ka fotow dilo ye. N'a y'u fotow ye, hakili bɛ jigin u la, u ye ɲuman minnu kɛ, a fana bɛ courage sɔrɔ, a bɛ kɛ ɲumankɛla ye. U y'u ka fotow ta k'o bila u ka réunion yɔrɔw la, mais olu m'u bato dɛ, parce que sɛtanɛ b'a dɔn dɔɔni bɛ olu bolo, a ma sɔn ka bato in yira olu la. A ye olu to yen fo olu banna. Mɔgɔw nana olu kɔfɛ, dɔɔni tɛ minnu bolo, ninnu fotow dilara kun min kama fana, u t'a dɔn. Sɛtanɛ nan'u ma, a ko nin foto dilolen minnu filɛ nin y'a faw tun bɛ ninnu bato de, olu y'u bato, u ye foto ninnu bato. Ala ye Nuhu ci u ma. Foto bɛ kɛ sababu de ye ka hadamaden wele, sira de ye foto ye ka mɔgɔ wele ka taa fulankafoya ma. O de y'a to silamɛya sariya ye foto haramu. Foto haramuyali min fana sabatira ciden bɔra ko o kullu li musawwiri finnar, ciden ko foto tala bɛɛ de bɛ tasuma kɔnɔ. A ko inna sadda nasa jaba yawmal qiyamati al musawwirin. A ko mɔgɔ min ka lajaba ka kɛlɛ bɛɛ ye yawmal qiyama dɔ, foto talaw de don, foto talaw de don. Hadisa bɛ ciden ko mɔgɔ o mɔgɔ ye nima foto, nima foto ta, yawmal qiyama don Ala b'i karaba ko i ka nin kala, e fana tɛ se ka nin fiɲɛ ka kala. Foto ma bɔ foto la dɛ. A ka dugutoriya kura ni a ka kalanbaga kura minnu filɛ arabu kan na ye ko foto min fɔra, suma bɛ foto min na dɛ, u bɛ ye min dɛsɛ ni bolo ye, u bɛ foto min ye nima foto farikololama, k'o de haramuyara, ko appareil photo ni téléphone photo minnu filɛ nin ye, k'olu sen tɛ foto la. Ko ne ko a tigi ma, hadisa sahalen min b'a bolo ko appareil photo tɛ foto ye, téléphone photo tɛ foto ye, ko a k'a nata n k'a ye. Arabukan in tɛ dɛ, ka arabukan bɔ i ka jifa n'i ka bɔrɔ kɔnɔ k'a fɔ n kan t'o ma dɛ. Ko hadisa sahalen min b'a tigi bolo Ko ciden ko foto bɛɛ ye haramu, mais appareil photo sen t'a la, telefɔni photo sen t'a la. O hadisa sahalen min bɛ yen ka appareil photo bɔ photo la, ka telefɔni photo bɔ photo la, ko ne ko a ka na n'a ye, n'a hadisa sahalen min b'a bolo, a ka na n'an kanw ye. E de bɛ abu arabu kan mɛn ka ciden bɔ. A ko wa kullul musawwili fi nari. Ciden de ko foto tala bɛɛ bɛ tasuma kɔnɔ. E ko e bɛ foto dɔ bɔ o la n'i ka hakilina ye, mukabaratu. I ye Cheikh Abdallah Bunbaji ɲininka ko minnu b'a fɔ appareil photo tɛ photo, a ko minal mukabaratu. A k'o ye yɛrɛ bonya de, yɛrɛ bonyabaga de ye o tigi ye. Minal mukabarat. O bɛ mun fɔ? Ko appareil photo ta, ko e ma baara kɛ, ko e ye appareil bitɔn ta k'a bila dɔrɔn, ko photo taara. Pistoli bitɔn ta i k'a bila mɔgɔ ka faga kɛ, pistoli de y'a faga. N ko i bɛ pistoli bitɔn de, marafa bitɔn bɛ, e bɛ bitɔn wuli k'a bila de, n'a ye mɔgɔ faga, n b'a fɔ marafa in de y'a faga, ko e ma baara kɛ yan. Han, u bɛ mun fɔ tuguni? Ko photo, appareil photo ninnu, telefɔni photo ninnu, ko a bɛ komi dungare. Dungare, e yɛrɛ n'i jɔra dungare kɔrɔ, e yɛrɛ de bɛ dungare kɔnɔ. N'i yɛlɛla, i bɛ yɛlɛ a kɔnɔ. N'i bolo kɔrɔta, bolo bɛ kɔrɔta a kɔnɔ. N'i bɔra dungare kɔnɔ, i tɛ ye o. Ni appareil y'i ta photo la, telefɔni photo, a y'i ta photo la, i b'a kɔnɔ, i bɛ taa kɔnɔ. Aa, ko photo, appareil photo ninnu, k'u bɛ komi dɔrɔn n'i taara i jɔ ji da la, n'i ka suma bɛ ji kan. N'i taara jɔ vaji da la, i ka suma dara ji kan, b'o ye kɛ suma in bɛ yen wa? Mais n'e ka photo taara appareil kɔnɔ, a bɛ yen o. Ko photo ta, ko appareil photo ninnu tɛ photo ye ta, k'olu y'u ja de ta. Ne b'e ɲininka o, ni e taara photo tala la, i b'a fɔ fɔlɔ n'an ka ja ta, n'an ka ja minɛ, o bɛ dɔ fɔ. I ko i b'a fɔ de ne n photo de ta, ou bien ye n photo ta, e b'a fɔ de n ja de minɛ na, n'an ja minɛ, i b'o de fɔ. Ko i b'a fɔ nin ka photo de ta. A tɛ yɛrɛ bonya dabila, alimukabaratu, a ka tiɲɛli dabila. Karamɔgɔ ninnu yɛrɛ ka photo ta min filɛ nin ye, a ye kasara min lase silamɛw ni silamɛya ma. N'i ko photo haramuyalen de, karamɔgɔw yɛrɛ bɛ photo to. Karamɔgɔ masina ko fɛn tɛ photo la. E bɛ se ni masuliya kɔnɔ lahara, ni ɲininkali lahara, e bɛ se a kɔrɔ. Ala ka hakili ɲuman da ni Mali sunna karamɔgɔw ma. U y'a a bɔ photo la. I ma ye tɛ dawa yɛrɛ kɛ sisan, wajulu yɛrɛ tɛ. U taara yɔrɔ o yɔrɔ, u na sigi yɔrɔ dɔ la, u na photo ta k'u bila u sitiw kan. U na jɔ yɔrɔ dɔ la, u na photo ta u n'u bila sitiw kan. U bɛ mobili la yɔrɔ dɔ la, u na photo ta u n'u bila siti kan. U pa ewa jigitɔ avion la yɔrɔ dɔ la, u n'u photo ta u k'u bila. U yɛlɛtɔ avion yɔrɔ dɔ la, u n'u photo ta. U t'u ka wajulu yɛrɛ mɛn ni nin tɛ. Hari kafiriw yɛrɛ y'u yɛrɛ kɔlɔsi photo ko la ka tɛmɛ anw ka sunna karamɔgɔw kan. Hari kafiriw, i tɛ se ka kafiri ka photo ta n'i ma sara ma, a bɛ diɲɛ wuli la. Photo, olu tɛ tulonkɛ kɛ ni photo ye dɛ. I t'u ka su photo ye, i t'u ka ewa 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 ka photo sugu dɔ, i t'a ye kafiriw bolo dɛ. N'i bɛ olu ka photo min ta, i b'a sar'u ma de, u ka jɛn d'i ma. Aw ye kafiriw photo carilen ye komi silamɛw ya. Kafiriw yɛrɛ ye photo interdit, a interdit b'u bolo ka tɛmɛ hali silamɛw yɛrɛ kan, minnu b'u danbe ka taa sunna man ka jamana kɔnɔ ka diinɛ bɛɛ kɛ photo ta ye. Karamɔgɔw yɛrɛ de photo bɛ cari, hali u bato kɛlɛtanw. Silamɛ ɲumanw, salafu salu tun bɛ fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ k'u ka baara ɲumanw dogo, mɔgɔ kana bɔ a kalama. Mais olu bɛ fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ k'u ka baara ɲumanw bɔ. Hali u ka nafila tɔ sisan, ko dɔw ni appareil de b'u bolo misiri kɔnɔ, u ka tarawihi min filɛ nin ye, n'u b'a filmer, k'o fana ka video ta ka cari u ka nafila. A riyaw, a bɛɛ yɛrɛ jira, a bɛɛ yɛrɛ jira, yɛrɛ ya nu suma. Ni mɔgɔ o mɔgɔ min janto yɛrɛ la, n'i bɛ bɔ nin diɲɛ ɲɛnama kɔnɔ, e ɲana, e ɲɔgɔnna baara ɲuman kɛla, e ɲɔgɔnna salibaga tɛ. Mais wa bada lahum min allahi ma lam yakunu yahtasibun. Fɛn bɛ taa bangew ye lagara, u hakili tun tɛ min na. A b'a hakɛ to ko eri sera, a b'a hakɛ to hari eri tɛmɛnen min kɛra, a y'a hakɛ to. O bɛɛ ye silamɛw de ka nafa ɲini, fɛn wɛrɛ tɛ o. Silamɛw ka nafa bɛ ni min na dɔrɔn, an b'o de la. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.